nin kɛlɛ in kɔnɔna la ne yɛrɛ hakilina ye min ye négociation tɛ mɔgɔ ni jugu cɛ quoi u bɛ kuma o kuma la ko ka fɔ ka bɛn k'a la ne bolo o t'a solution ye quoi parce que fɔ ka bɛn caman kɛra u ma ɲɔgɔn lamɛn u ma maliyɛnw lamɛn u ma an ka faamaw lamɛn u ma an ka finitigilakaw lamɛn ne bolo u bɛ kɛlɛ in u b'a kɛ fo k'a s'a dan na mɔgɔ ninnu u bɛ terrain bila diyagoya u b'a bila diyagoya a diyar'u ye u ma diya u ye u b'a bila ala kama ko yɛrɛ tɛ n'u m'a bila diya la u b'a bila goya la sigikafɔ in tɛ solution ye sigikafɔ tɛ mɔgɔ n'i jugu cɛ ne bɛ se k'a fɔ kabini ne ma wolo nin kɛlɛ in bɛ sen na bon ne bolo négociation tɛ se ka nin ban quoi a bɛ kɛ ka firiya de la u bɛ terrain bila terrain a bɛ to anw de bolo anw de ta don. Bon an kɔni an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ ala k'an ka sɔrɔdasiw kana bon kɛlɛ nin kɔni janfa de don mais a ti ɲɛ kɛlɛ kɔ u k'u bunte dɔrɔn faransi ani OTAN olu de bɛ ka kɛlɛ nin kɛ olu ka janfa de b'a la sinon ni rebelle ninnu se k'an kɛɲɛ o mɔgɔ min tɛ tɛmɛ hali Lafiyabugu u ka population tɛ tɛmɛ hali Lafiyabugu jama kan n'a fɔra o de bɛ k'an kɛɲɛ san 10 ani kɔ janfa de b'a la u k'u bunte dɔrɔn u kana hinɛ u la voilà o de ye ne hakilinata ye kɛlɛ ko nin na quoi sinon ni janfa ko tɛ a tɛ tile kelen yɛrɛ bɔ Kidali tɛ o duguba ye mun u bɛ kɛɲɛ an bɛ kɛɲɛ u la quoi. o tɛ wata ni kɛlɛ vraiment an bɛ sɔrɔdasiw fɔ sɔrɔdasiw bɛ baara la hali bi u b'u jija u bɛ baara min kɛ u bɛ an bɛɛ ka baara de la bon an fana b'u soutenir 100%. sigikafɔ tɛ se ka kɛ nin na parce que an mɛnna sigikafɔ la san joli an b'u ɲininka k'u ka n'an ka sigi an ka kuma u tɛ ka sɔn sigili ma bon sisan min y'a solution ye u ka taa n'a ye u k'u fɛ o de y'a solution pour avoir la paix il faut faire la guerre u ka kɛlɛ kɛ o de y'an ka laɲini ka ɲɛsin u ma quoi hali bi an b'u soutenir. an bɛ kɛlɛ na bi a ka ca ni san 7 a bɛ san 7 bɔ hali s'o kɛlɛ ma ban est ce que a b'u sɛbɛn ma nin tɔ ye mɔgɔ den tɛ yan han sigikafɔ t'a la k'u ka taa i bɛ se ka sunɔgɔ su kɔnɔ de i tɛ se ka sunɔgɔ hali dɔ b'an kɛrɛfɛ ko dugu jɛ ko t'ale tɛ se ka sunɔgɔ ko dugu jɛ ko t'ale kɔnɔ galen n'u tɛna olu ka denbaya faga kumaba bɛ taa fɔ ne an bɛ ka so bɛ yen ko kumaba ale kɔnɔ galen n'u t'u ka denbaya faga ko sunɔgɔ t'ulu ma da t'ulu ma san joli kɛlɛ tɛ ban kɛra kɛ ko b'a la ɲɛmɔgɔ ka ɲɛɲini a kɛ ko t'u la. ouais an ye a kibaru mɛn quoi an y'a mɛn ko a yɔrɔ ka kala quoi mais toujours an tɛ se ka foyi fɔ fɔlɔ quoi parce que an bɛ gouvernement de kɔ bon ni DIRPA ye communication mun kɛ bon an b'o de lamɛn quoi aw ko mɔgɔ murutulen don est ce que marifa b'u bolo ou bien marifa t'u bolo ni marifa b'u bolo ka marifa u bɛ marifa u b'a kɛ mun de kama n'u b'a fɛ ka na u bɛ marifa de to yen ni maliyɛnw de don maliyɛn tɛ marifa ta ka ɲɛsin a ɲɔgɔnna maliyɛn ma ni maliyɛn de don i bɛ ka marifa de to yen n'i ka ko ye mun ye i bɛ na an bɛ sigi ka négocier ne ka hakilina t'o ye. kɛlɛ in ka kɛ k'a ban pewu Nasimu a ka dɔ fara hali bi militaires kan u ka carte d'identité ko bɔ a la k'a kɛ wolosɛbɛn ko ye ancien commandant militaire minnu fa ye sarasoya kɛ ka kɔrɔ olu denw bɛ yen u tɛ baara la u tɛ foyi la u bɛ so kɔnɔ ye ten k'u ta k'u don tenni na k'u bila ka taa kɔrɔn fɛ o ye ne ka laɲini ye hali ni marifa dira ne yɛrɛ ma bi ne bɛ don ko walayi bilayi ne bɛ don. ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye ala ka bɛn nata an ka jamana kɔnɔ ala ka kɛlɛkɛ sabati an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana kɔnɔdenw kisi o de fɔli bɛ ne fɛ k'a fɔ ye sɔgɔmada in na. DIRPA yɛrɛ bɛ min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw kɔni dalen b'o la parce que an b'a dɔn u tɛna nkalon tigɛ an ye parce que n b'a jateminɛ u ka communiqué fɛn fɛn bɛ yen ni fɛn min ma diya an na u b'o olu fɔ k'a fɔ vraiment nin kɛra tan an ka sɔrɔdasi dɔw tora a la mais population fana mana to a la an k'a jateminɛ kɛlɛ de don kɛlɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ hɛrɛ b'a kɔnɔ bɔnɛ b'a kɔnɔ voilà.